Ambalmo onignantma abalomso Madame Sissi Ramata Sissoko ana oba tantira kabo Atlanta, États-Unis. Mina ni vidéo ke bi ka biologie concept do nyefo anga élèves nanga étudiants nyena. Surtout ceux qui sont en train de préparer le bac ou bien le DF ou autre examen. Maintenant, je sais que vous êtes en grève, donc ça nous fait très mal que vous n'avez pas l'opportunité d'aller acquérir de la connaissance. Et automatiquement quand tu école là, donc le fait que tu as donné un soro à mandani, mais nani vidéo qui observe vidéo là pendant que tu es à école là. Maintenant, nebina ni vidéo qui a biologie découvert ou là annoté quand tu es à école là, observe ni biologie vidéo là que c'est qu'à préparer examen comme on peut faire de femmes. Ou enfin noy vidéo là c'est ça. Noy commentaire ou que fait par exemple une vidéo qui matière wera ou quand biologie qu'on a na thème comme c'est que l'outil pour que c'est qu'à famille. Au moins l'intang na ka boulot temps perdu les. Donc bimina kuma biologie des cas. Mais ta vidéo to mon nom aller, j'espère que j'aurai le temps, l'énergie c'est qu'à que. Ame fait que matière ou découvert au bena baki que matière monuna. Donc spécifiquement je crois que j'ai le programme ici, à l'école programme. Amina kuma sur la biologie en général, la reproduction. Comme wolo beke chogomi ame reproduction chez les animaux, chez les plantes. Après amena génétique et puis amena fana immunologie fana ke ani mécanisme de défense. C'est comme comment immunologie beke manifester chogomi il fallait beke bana kele chogomi ani ambe sida ta comme exemple. Après amena labani système nerveux dans mandita kulube couvert. Mais bi pour qu'on se cadamne comme amina biologie de concept info. Donc c'est bien qu'on a biologie info, nous be biologie ta. Qu'est-ce que c'est que la biologie? OK? Donc à la fin de la vidéo, on doit pouvoir définir la biologie et comprendre les caractéristiques de la vie. OK? Maintenant, qu'est-ce que c'est que la biologie? La biologie, c'est l'étude de la vie. Biologie quoi dit? Ni man fin kalani ou de biologie. Ni fait n'a be balula au fin kalani au toko biologie bio au kora ni la vie logos au kora kakala c'est pour cela bi yera nyininga automatiquement ka fo automatiquement ma fin kora ni mundi munde ba to ne ba fo ni biki infle ni tala mais ça mi infle ou be saka mi infle ni mbala o ni ma fin mo sigira de ka kuma ka fo hey ni ni fembe fena nimbala so so lube kala mais généralement mo bena fen woro wolom la ka fo nulu be fena ba fa ko ni man fendu a fin folo yimi la première des choses non la première caractéristique de la vie au quoi ni man fin yimi la première c'est à fin composer le cellule comme adam adin qui sait. Donc, ni exemple de cellule par exemple. Cellule comme un ballon, nucléus ba kono. Abe dépend cellule tout fladibi. Ni cellule to ko prokaryote. Pro koray avant kamini fait make karyote koray kolo nucléus. Cellule do be nucléus ta kono. Amba fo mako prokaryote. Par contre, cellule mi nucléus ba kono, aba fo mako eukaryote. Eukaryote quoi. Parce que eukaryote koray dro kolo quoi. Le noyau de la cellule, ok, le nucléus de la cellule. Donc maintenant, ni une cellule c'est ça. Fait ni mbala à base avec kenimi ou bébé cellule de ma. Ni cellule mi simple no menia à détailler. Il va sentir fin chama ba kono, kolo ba kono to ko nucléus, kolo fana kolo misen do kono to ko nucléolus. Maintenant il be fait appareil de Golgi par exemple, il boulou ya au fleur, il be se ka endoplasmique réticulum mitochondrie ibe fencha me cellule ko na jimi ba kono ma jimi ko ma nyaka mi min kono o cellule. Donc la première caractéristique de la vie c'est la présence de la cellule comme élément de base, comme unité de base de la vie. Donc cellule ba kono o follow flama e mouye métabolisme o comme dominique OK ka dominique ka énergie ta ka nafa dun katla ka déchet bo fait ni nimbala abe dominique abe fendo dun abe fait énergie ta chuga dola ka se ka yere balo ka se ka bunya abe développer fana ka bunya
ka yɛlɛma ka changer o fana ye jogo dɔ y'a la maintenant ni ma fɛn bɛ mun kɛ tuguni a bɛ reproduit o kɔrɔ ye a bɛ den wolo yiri bɛ den wolo mɔgɔ bɛ den wolo saga bɛ den wolo fɛn o fɛn ni ma fɛn don parce que n'a ma den wolo a tɛ ban il faut k'a ka den wolo ka continuer alors que n'i ye bigi ta den wolo ou bien n'i ye tabali ta tabali tɛ den wolo i b'a ɲɔgɔnna de dilan donc ni ma fɛn bɛɛ a bɛ den wolo ni ma fɛn fana bɛ bonya c'est comme a bɛ dumuni kɛ ka den wolo maintenant a bɛ bonya ka kɔrɔ ka sa c'est comme daminɛ b'a la ani laban b'a la wa daminɛ o daminɛ fana le début de la vie d'une cellule vient toujours d'une autre cellule o kɔrɔ cellule dɔ de bɛ diviser ka kɛ cellule wɛrɛ ye donc a bɛ reproduire ten maintenant capacité de réagir à son environnement kɔrɔ ye min ye fɛn o fɛn ni nin b'a la ni fɛn kɛra a bɛ réagir à fɛn na donc la capacité de réagir à son environnement est une caractéristique de la vie o kɔrɔ ye min ye ni nin ma fɛn bɛ fɛn o fɛn la ni fɛn kɛra autour a bɛ réagir ni nɛnɛ b'i la sisan i bɛ yɛrɛyɛrɛ ni funteni b'i la i bɛ wɔsi ni kɔngɔ b'i la i bɛ dumuni kɛ ni mɔgɔ bolili kɔ n'i bɛ sira i bɛ boli a ɲɛ o kɔrɔ ye ni ma fɛn de bɛ se k'o kɛ ni nin tɛ fɛn min na a tɛ siran mɔgɔ ɲɛ a tɛ dumuni kɛ a tɛ se ka bonya ka dɔgɔya i m'a ye bamananw b'a fɔ ko ni yirikuru mɛnna ji la a tɛ kɛ bama ye mun b'o fɔ mun na parce que yirikuru o y'a ye ni ma fɛn yiri ye an bɛ n'o fɔ yɔrɔ dɔ la mais kabakuru par exemple n'o kɛra cogo cogo a tɛ se ka yɛlɛma a bɛ to a cogo a tɛ bonya ka se ka den wolo maintenant n'i ye fɛn o fɛn ta ni nin b'a la yiri yɛrɛ filɛ sani yiri ka sa ni yiri bɛ yen a bɛ denw bɔ mais n'i y'a tigɛ n'a sara a tɛ se ka den bɔ ni adamaden sara i tɛ se ka den wolo mais n'i bɛ balo i bɛ den wolo donc n'i ma fɛn fana ni nin b'a la waati min a bɛ se ka min kɛ ni nin t'a la a tɛ se k'o kɛ maintenant énergie ni mouvement fɛn o fɛn ni nin b'a la a tɛ jɔ yɔrɔ kelen yiri filɛ sisan a bɛ bonya a diliw bɛ taa dugu kɔrɔ racines bɛ yaala mɔgɔ bɛ bonya i bɛ taama donc n'i ma fɛn bɛ bouger nin tɛ fɛn min na a bɛ to a bilalen c'est comme ni mɔgɔ sara i b'i da i tɛ se ka taa yɔrɔ la maintenant croisement o kɔrɔ ye de o kɔrɔ ye n'i ma fɛn bɛɛ u bɛ fara ɲɔgɔn kan cɛ ni muso ou bien dɔ bɛ wolo min fila ɲagamina ou bien cogoya dɔ la c'est comme yiri dɔw bɛ ɲagami ka kɛ yiriden dɔ di mɔgɔw bɛ ɲagami ka mɔgɔ den wɛrɛ wolo dɔw bɛ kɛ donc u bɛ reproduire en même temps u bɛ croiser maintenant donc en même temps aussi an b'a fɔ ko n'i ma fɛn fana produit des déchets o kɔrɔ ye de métabolisme kɔrɔ n'a ye dumuni kɛ sisan n'i ma fɛn ye dumuni kɛ n'a ye énergie ta n'a ye dumuni kɛ il faut que ɲaga ka bɔ dumuni na fɛn dɔ ka bɔ dumuni na min nafa t'a la donc o fana ye n'i ma fɛn composition ye maintenant tout ça ce sont les caractéristiques de la vie maintenant la biologie c'est l'étude de la vie et qu'est-ce que c'est que la vie a des caractéristiques jogo dɔ de bɛ min bɛ mɔgɔ kɛ n'i ma fɛn ye donc ça c'est important de comprendre maintenant n bɛ fɛ ka min ɲɛfɔ sisan sani an ka se biologie yɛrɛ ma fɔlɔ yɔrɔ ni fɛn bɛ ni fɛn bɛ o kɔrɔ ye a kɛra fɛn dɔ de min nin t'a la fɔlɔ n'i ye dugukolo ta o sankolo ta o mɔgɔ ta o i ye fɛn o fɛn ta nous sommes tous composés de matière kɔrɔ bɛ d'unité matière kɔrɔ ye fɛn et l'unité de base de la matière c'est quoi c'est l'atome ni hydrogène oxygène fer magnésium azote olu bɛɛ ye éléments de o éléments de bɛ fara ɲɔgɔn kan en chimie ka ɲagami parce que si tu prends l'eau H 2O 2 hydrogènes 1 oxygène o kɔrɔ ye de hydrogène fila ni oxygène kelen olu bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ ji ye donc ça veut dire que chaque chose molécule est composée d'éléments et les éléments olu fana bɛ bonya ka ɲagami ka fɛn kɛ wɛrɛ ka se ka molécule baw di o molécule baw adamaden o adamaden n'i y'a ta ou bien fɛn o fɛn n'i y'a ta comme n'i m'a fait toute chose vivante est composée de 4 macromolécules les protéines les lipides les glucides et les acides nucléiques o kɔrɔ ye de protéine sogomafɛnw lipides tulumafɛn glucides sukɔrɔmafɛn nucléique acide o ye jogo sigiyɔrɔ ye adamaden kɔnɔ n'i ye cellule ta sisan nucléus filɛ nin sisan o y'a kolo ye o ye a komi ni fɛn i yɛrɛ ni mangoro don sa kolo tɛ mangoro la ni ye avocat ta kolo t'a la cellule fana kolo de b'a kɔnɔ a kolo kɔnɔ a ADN bɛ yen de jogo sigiyɔrɔ gène o bɛ yɔrɔ min ça c'est à l'intérieur nin ye nucléolus ye olu b'o kɔnɔ olu ka baara ye min ye ni cellule kan ka reproduire jogo bɛ to nin de kɔnɔ pour que ka se ka caractère dɔ si application dɔ ka k'a kɔnɔ na min b'a to cellule b'a dɔn a kan ka baara kɛ cogo min donc n'i y'a jateminɛ o ye nucléique acide ye lipide filɛ o ye tulumafɛn fɛn o fɛn n'i y'a ta ni lipide b'a la nin fɛn naani de b'a la n'i ye sogo don tulu b'a la sukɔrɔ dɔɔni b'a la protéine dɔɔni b'a la et puis nucléique acide b'a cellule bɛɛ kɔnɔna na donc o y'o cellule ye maintenant n'i ye cellule fana ta cellule bɛ komi an b'a fɔ ma ko la cellule est l'unité de base
de la vie. Fɛn o fɛn n'i ma fɛn la composition de cellule cellule bɛ komi n'i ye so jɔ i tɛ biriki dara ɲɔgɔn kan ka kogo jɔ kogo caman tɛ kɛ chambre ya chambre tɛ kɛ building ya building tɛ kɛ dugu ya adamaden fana bɛ ten chaque cellule est composée des organelles o organelles an y'o fɔ déjà o tɛ yan nucléus mitochondrie appareil de Golgi endoplasmique réticulum olu bɛɛ n'u fara a bɛ kɛ cellule ye cellule kelen fila saba kɛmɛ waa kelen miliyɔn o bɛ kɛ tissu ye tissu fana bɛ fara ɲɔgɔn kan kɛ organe organe fana bɛ organe comme le cœur et dusu par exemple les reins le foie le cerveau olu bɛɛ ye organe de après organe caman bɛ fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ ni ɲɔgɔn ye ka système former comme par exemple appareil digestif appareil respiratoire adamaden nɔ na 11 système ok o système kelen kelen bɛɛ b'a ka baara kɛ maintenant an bɛ taa biologie cours tɔ minnu di an bɛ don système kelen na mɔgɔ bɛ yeli kɛ i ɲɛ ye i bɛ dumuni kɛ n'i da ye fɛn bɛɛ n'a ka baara de don chaque organe a son travail et chaque organe travaille avec d'autres organes pour former une structure un système qui permet que ka baara sugu kelen kɛ c'est comme dumuni dilan o ye appareil digestif ye i b'a dun a bɛ taa œsophage kɔnɔ a bɛ taa estomac kɔnɔ a bɛ digérer ka taa intestin kɔnɔ pancréas ni foie olu b'a nettoyer olu bɛ dumuniw fara kan fɛnw bɛ bɔ k'a digérer a bɛ taa gros intestin kɔnɔ a bɛ kɛ déchet ye nafa nutriment bɛ don i fari la donc digestif ye respiratoire i bɛ ninakili kili donc olu bɛɛ pourquoi n bɛ ka nin ɲɛfɔ parce que n'i y'a mɛn bɛ fɛn faamu détail la i b'a a concept de faamu a concept de base donc nin vidéo kun ye dɔrɔn k'aw introduire biologie la biologie c'est l'étude de la vie donc an bɛna don reproduction ni tɔw la petit à petit mais nin matière kɔrɔ ye nin vidéo kɛra i kan ka se k'a faamu biologie kɔrɔ l'étude de la vie a des caractéristiques fɛn dɔ bɛ fɛn kɛ vie ye mun de la bigi tɛ balo la i kan ka se o caractéristiques 6 ni 7 i kan k'a dɔn mouvement énergie métabolisme croisement reproduction changement réaction à l'environnement i kan k'olu bɛɛ dɔn i kan ka dɔn fana les organelles de la cellule tu dois comprendre ça les différentes organelles i kan ka dɔn aussi que la cellule est composée les cellules s'ajoutent ou bien fara ɲɔgɔn kan ka kɛ tissu ye ok tissu bɛ kɛ organe système ani organisme donc j'espère que an ye nin faamu comme a tɛ kan ka taa école la j'espère que n'a ye vidéo lajɛ an bɛ se ka biologie kɛ dɔ pour que an k'a faamuya ni question bɛ an bɛ se k'a poser pour que n k'a dɔn an ka vidéo kɛ fɛn minnu kan tuguni ok donc an bɛ à la prochaine courage ça ira inchallah merci bye bye